Donc o ko tɛmɛnen kɔ n bɛna kuma jatigɛwale mɔgɔ parce que sigikafɔ mun bɛna kɛ jamana ka kɛlɛya ani an ka laïcité ani ka jamana ka dugukolo o yɛrɛma hɔrɔnya makatigiw la a tɔ bɛɛ mɔgɔ bɛ se ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to bɛn bɛ se ka sabati parce que nin bɛɛ ye ka an kun kari la ɲɔgɔn na de filako kɛlɛ tɛ yen dɔgɔnɔko kɛlɛ tɛ yen arabiko kɛlɛ tɛ yen nin bɛɛ bɛ kɛ ka yɔrɔ ɲagami de mun b'a to u bɛ se ka nafasɔrɔ sira ninnu jukɔrɔfɛn ninnu bɔ cogo min na ni lafiya bɛ yen a ka gɛlɛn donc wa ka kan an yɛrɛ ka sigi an ka bɛnkan ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to an fana bɛ se ka nafasɔrɔ sira ninnu bɔ donc okumu kɔnɔna la an y'a fɔ jatigɛwale mɔgɔ ninnu o kɛlɛ bɛ continuer an b'a kɛlɛ kɛ ka da fɛn fila de kan jatigɛwale fɛn ye fɛn fila ye n bɛna fɔ an na bi a bɛ se ka bonya mɔgɔ caman kelen ma jatigɛwale kɛra u b'a fɔ ma ko levier géopolitique ça veut dire a kɛra kɛlɛkɛ bere de ye jamana dɔw bolo jɛkulu dɔw bolo o kɛlɛkɛ bere u b'a bila jamana na ko fila soit ka fanga yɛlɛma u bɛ fanga yɛlɛma cogo di i taara dugudenw kan ka bɔ ka dugu la k'u ka dugu jeni ka mɔgɔ tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ ka mɔgɔ tɛ commerce kɛ a laban ye min jamanadenw tɛ muruti ni muruti a laban jumɛn fanga tɛ o ye politique de ça c'est la politique donc jatigɛwale ka baara laban bɛɛ ye politique de a ka bɛ bɛn mɔgɔ kelen ma dɛ mɔgɔ b'u dugu diinɛ kɔfɛ parce que i tɛ se ka jatigɛwale kɛ u b'a fɔ ko on peut pas être terroriste sans avoir l'idéologie i tɛ se ka kɛ terroriste ye jatigɛwale mɔgɔ ye tant que hakilina t'i la u bɛ dɔw hakili ɲagama olu ta bɛ kɛ ka diinɛ ko ye u bɛ tɔw hakilina olu ta bɛ kɛ sɔrɔ ko ye bɛɛ n'i ka laɲini don mais u b'a bɛɛ dogo fɛn dɔ kɔfɛ mais bɛɛ n'i ka laɲini don f'i ka endoctriner de fo fɛn dɔ fo hakilina dɔ k'i kunna mun b'a to i bɛ kɛlɛ in kɛ mais u b'a kɛ a caman tɛ diinɛ ko ye donc o ye a kɛra politiki bere de sisan jamanaba dɔw bolo n'u bɛ fɛ ka fanga falen u b'a su jamana la n'i ko i ma su ta ma dɔrɔn u b'a su la a laban fanga yɛlɛma ye donc a kɛra politiki bere de sisan u ka fɛn bɛɛ laban ye politiki ye a bɛ bɛn mɔgɔ kelen ma mais o de don donc n'a ma kɛlɛ hali ni élection kɛ ka président kura sigi n'a fanga ma bin n'u o président o fanga ni jamana dɔ ma bɛn jamanaba dɔ ma dɔrɔn u b'a su a la n'a sɔrɔ armée t'i bolo armée ɲɛnama t'i bolo dɔrɔn a ko fila don dɛ to ta kɔni o ko bannen filanan u b'a su jamana na u ka nafasɔrɔ sira sɔrɔli kama Mali ni Niger ni Burkina filɛ bi na bɛɛ b'a dɔn ko fɛn min b'a jukɔrɔ mais mun na lakanabaliya bɛ yen camion min bɛ don yan ni conteneur n'u bɛ fɛnw ta ka bɔ yan mɔgɔ t'a filɛ fɛn min b'a kɔnɔ u bɛ bɔ ni mun ye tant que gɛlɛya bɛ yen an tɛ se ka nafasɔrɔ sira ninnu bɔ o bɛɛ b'a la u bɛ se ka jatigɛwale mɔgɔw sugu jamana la ka insécurité créer o kɔnɔna na olu de bɛ se ka bɔ olu de bɛ jɛ ka bɔ droit tɛ taa o fɛn fila la a kɛra enjeu géopolitique ye a kɛra enjeu géoéconomique ye donc a tɛ taa fo o kɛlɛ tɛ se k'a fɔ ko bɛ musalaka parce que n'a musalaka an bɛ ka siran fɛn fɛn ɲɛ ko rituel constitutionnel ala k'an kisi i ma bɔ fɔlɔ dɛ tant que ninnu fanga ma bin fanga bɛ i ma tila parce que mɔgɔ de b'u su ka bila mɔgɔ la u ka laɲini kama a kɛra kɛlɛkɛ bere de mɔgɔ jamana dɔw bolo jɛkulu dɔw bolo sinon diinɛ ko tɛ o misi joli bɛ Gawo alimami joli bɛ Gawo diinɛ ɲɛmɔgɔ joli bɛ Gawo diinɛ ko tɛ a kɛra politiki bere de sisan jamanaba dɔw bolo o b'a to a ka kan an yɛrɛ ka kan yɛrɛ an ka armée labɛn fanga mana sigi k'a sɔrɔ ni ninnu ka fanga bɛnnen don i bɛ lafiya mais n'i kɔni sigila dɔrɔn fo n'i kɛra mɔgɔ namugula sogo ye wala u tɛ s'i ma mais n'i ko n tɛ sɔn siɲɛ kelen siɲɛ fila u b'u bila ka na i b'u ye bon sisan o de don fan bɛɛ Mali n'i ye Mali lajɛ Burkina a bɛɛ sɔrɔla mun fɛ politiki kɛlɛ an bɛ se k'a fɔ o mankanw bɛ Mali la mais Burkina o politiki kɛlɛ tun b'a bɔ Mali ta cogo min na mais terroriste de y'a kɛ ni fanga binna donc tant que a ma kɛlɛ fanga si tɛ mun bɛ lakana parce que ale ye kɛlɛkɛ bere mɔgɔ wɛrɛw bolo sisan u bɛ mun su fanga na ka fanga na bi donc a ka kan o kɛlɛ an tɛ se ka o musaraka bilen an ma labɛn a kama a ma nɔgɔ parce que kɛlɛ ye fɛn sugu dɔ ye mɔgɔ ɲɛ bɛ bɔ la don dɔ ka di don dɔ man di a ka fɛn tun tɛ o la mais a ka kɛ an ka laɲini ka sabati an ka jamana ka lakana o de y'an ka laɲini laban ye mais kɛlɛ na kɛ cogo to dɔ ɲɛ bɛ bɔn dɔ bɛ jogin o tɛ ba la
do boli amana kuma na damara iri fondation na iri forum mun kera an jamana sara sumba kura o la temana ala ni malonga wilika jon ka paso ganuna ay san chama amasaka teme mo ma be ala mais ni hukum konna la malon be na kelema ala ke wonyuma temana ambo fuli bla malona o fana temene loi électorale o fana sharia o fana temena ambo fana fuli bla malona ani ay region kro kri ko cala sanu kita lu be krela ambo be fuli bla malona ani autorité indépendante wafuma ko ege munu mena ka barana ke élection organisation do lu fana o fana be sigra sengo be kra de fondation ko nala ambo fuli bla malona an code mini are dam garala malite jamana malite fanda jamana yange fanda jamana di malite fanda jamana yange fanda jamana di sanu mem malla lithium biya magnesium biya uranium biya na ya matrafa abna ina jamana din nante jamana na jamana ba una jamana din ni abuna yeni malit tungara ke abe dogoya no yanke fantan yo beri boshana sidan to ambolo so anga mo kopta sanu mun san dubai la anga sanu do ala pasama saka matrafa abe bo tage moro sa koy nanga sanu matrafa abuna yi malit tungara ke abe dogoya abuna yanga jamana pasi it saka to janati ka tengwa fu fenga kibulu mo fana bi srenye femu ni fami fenga kibulu mo bi boni femi igana se kelela mais igaga ko ngai watike ko ne ko ne ka watike ede watike et fanga tela idara jume ete watike et tigirela kana fanga tela o tela be on war bi bulu mo ko bi ni la ni fanga bi bulu do bena bon de me ganga ro la kana it saka gala de ama ngarmela be enanga na faso sra ofana la mile sanko ulu lakana abana abuna ni mo be na ni mo tena e jamana ba nu aba fu mo ko jamana ba bulu be bulla mal na fe lucem gama menama na arema valeur dola ka makrakara e mo robna ta ka ambulaso anga jamana do meta tungala ube binju ko jila la kan ke ju wala mo ko be tu mo ko nyimetu ante fanta jamana mudo fana bi malti fanta jamana yanga fanta jamana anga soma anga janjoro la ala sona ma kleflan abe na go maintenant ay fe fana fo kiri ko kunda corruption yurugo kunda aya kuma fe ansalo yurugo ko ni aya kuma fuka bane muna baradam ne la avec fada netna wuli mu goto wala yine tri yen sumo matal malembele kakakan sariala netna wuli ka kuma mu goto wala kati wiri gula ko ga toy ba ke fana mu kana wuli ka fakibe dangari kibe juju dese ko ga barake parce que yurugu nama kele gelachama be jamana kono abe famba do yi mo ko muruli famba do yi do nama kele jamana de ga basigite soro ibana mali problème femerta ngejugo nyanyuma a famba be yurugu yi una farajon kan mo ko murutla ni tren gota problème be ni secteur mineta problème be imana yororo ta corruption problème ba jugoro ko bena bodo godi fay man ngadi be mem ngoste faka ijo ko ngokoro o tsaka nyaw saka nyade abe fanga jamana bagasi anga jamana ga jamana nyumai nga balade abe ga doga nyagum ngane fo mo ga soma de boni ko e faka fay man surete faka asengeke abe gela mo got saka ke fen ki masenge saka ke ni o fen sura dro e wat demande na beta do irugu kele ogoni e ala dele juju kana wili ko kitu ko bala wala delolla ne gono wili ko ubuga barake funu ga bara bana domina do konna la ag latge salo nye mbe position kele muna
ali bi ne bo position kelen la e gouvernement fana bo position kelen la e CNT fana bo position kelen la sonu ma ke amay ama fama tension sociale o di ba be jugor anga manga famba be bi a 90% irugu o na nay fon fra nyonga na soro do ma apuira mais fanga soni quoi be ka mugo be sala ne ka mugo be sala o ta bali ko jugu yo ne shugo shina ma uja nyina ma be sira o do ne shugo nyina ma be sira mais bere de manga shara fa fait bere de manga shara fa fait e gouvernement bien ou be bien mo ste mo ko dugo itu ko na fodro donc mais mbe ayina fait parce que irugu ko la c'est ça i kalana otala i makala otala parce que frère me blase arama de frère bla absaka frère contourner ya ketugo aramade akli ka bongo ju dantala al ne fresque tugo to ala madi do be saka contrôle ka munumunu ka ta fere ke do amuni la da to mo yi dina nyemgo ananga dugutugu abara famba bolo panere mu famala mu to tumam sabu yurugula anga siganda be ma kwa fika fa ko ni fadien to intini kepa parce que aramade ni banko tila ibe sonko be ma do kakanga almamiu anga dugutugu dina nyemgo dala to mo uka kuma ne mo ka sigu dambe ma ka fo me sari neteni karsa neteni wale yake mais no tara madene ebe songo be ma parce kalan ko teblu mo do ma kala mo be rugu do wada ko katimal mo ko mun kala na donc no nyebe muna parce que ye frère place nga dugo am ka frère place nga de je suis ba barake mais wa soro cheni ngira ulu bilit ma soro cheni ngira pour que cheni ngana ke fero be place nga vraiment to bebi ka barake shoni ngana sa ke mais afamba be dambe bolo parce que imana war bla karama de bla amano go donc meni dambe nana ibisi dambe nye ibisi to nye ibisi ka kabila nye ibisi ka demba nye iti do shanina donc ambo fana bo no fe aka ande mo barala mba to samre anga fo ko cima bro yugura jamana ko la mena dibi transition damne la mo do fo ko ay justice saka barake angana mo ko nga jamana to ko angana dolu ko kuma la ja futa ka justice la futa ka nyasoro fem ka nyasoro de fem ka nyasoro dibi transition damne la mo go fe mo saka mga dossier la transition a be daele yurgu kunda a folo o LOP man avion présidentiel surasu daga suku ka mo ko mene o saka keto sa yukuma suku be fo be ba tiendo bi a dossier dalla mo gomne la terrain mo ko tra ko go jo terrain ha be mo ko tra su terrain sara fa be ay mo ko sara ko mun ngoro ko sara tubulo ko ga ta duma o ko be wuli senga do be ta bié parallèle firola o be na wodo godi mo ko kata grève la mo ko sa nere damara dossier floflom na depuis nana transition na CNSP la o terrain dossier floflom ndamara o terrain dossier di o trana soro kati o trana go dossier floflom ne tramara mona ko jamana ko mun problème be o chemin club mangana o munu trafana am ndombudo ko ka udde me ka terrain wili o wili len sana fra go do beta yudu o joro ami taroj me mo ko sara mu ngor ko tugu gan akesro o be wili do la kata ko o la bintu ko ni are kala jere zone aéroportière ayu tra yoro firi mo ko soja kasro ma a vocation fali ça veut nabe nubul mu kan ngadi mo sojo wa bo aéroportière ala ka ke di mo absaka di mo to pour ça sojo ayu mo yoro be gam ngai mo ko na lo fana la o fana dossier traité ra mo ko na la o be sina transitaire o fana dossier o be sina o madugo mo walaw mo ko buru kalama samako dossier Sénégaro kata fali jamana ka yoro de do Sénégaro ka a vocation fali
k'a ta ka di mɔgɔ particulier dɔ ma mɔgɔ gansan don ni n ko mɔgɔ gansan mɔgɔ kelen k'a feere mɔgɔ groupe dɔ ma o groupe fana k'a ta ka tila k'o yɔrɔ kelen fana feere jamana ma tuguni ko jamana ka logement social jɔ n'o ye o logement social mɔgɔ fana ka tila k'o ta k'o marché fana don mɔgɔ kelen ma tuguni 1000 et quelques c'est trop bon jamanaden dɔ de ye nin dossier ta ka na di ne ma dɛ a nana fɔ n ko est-ce que fɛn b'i bolo est-ce que prévu b'i bolo ko prévu b'a bolo n k'a ci ma a y'a ci ma n k'a ka nɔgɔn n ko vérificateur n ye vérificateur n ko dossier filɛ i bolo taa nin ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'u bɛ ka mun fɔ tiɲɛ don maliyɛn gansan de y'a ta ka di ne ma dɛ maliyɛn gansan de y'a kuma fɔ n ko bon ni dalo b'i bolo na ni papier di yan a nana papier di yan n ye vérificateur wele n ko vérificateur taa nin ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ka tila ministre de la justice wele a ye taa nin ko sɛgɛsɛgɛ a don ne tun tɛ yen dɛ mais ministre bɛ minnu bɛ cɛkɔrɔba dɔ kasira ko n'ale sara sisan ko ale lafiyara tellement a digira a la yuruguyurugu digira a la o taara mɔgɔw ka fɛn gosi la ko hali n'ale sara sisan ko ale ka diɲɛ ɲɛna bon mɔgɔ hadamaden bɛ to fɔra min na o b'a dɔn ko dusukasi a barika bɔnna kojugu ne tun tɛ yen dɛ mais ministre bɛ mun bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ minnu bɛ yen bon o mɔgɔ su ala k'an kisi o mɔgɔ su bɛ se ka kɛ jatigɛ wale mɔgɔ ye quoi parce que a dusu tiɲɛna jigin a ta ye bilen a bɛ sɔn ko bɛɛ ma pour que a fɔ k'a bɛ justice rendre o yɔrɔ to tant qu'an bɛ se ka justice rendre yɔrɔ o yɔrɔ ka sariya bato yɔrɔ an ka bato o bɛ dɔ bɔ an bɛ ka kɛlɛ min kɛ sa o bɛ dɔ bɔ a la hali logement social fana ye o fana dossier logement social i b'i ka dossier de déposer dɔw fana ma o so feere kɛrɛfɛlanin na u ye siran dɔ dayɛlɛ u bɛ ka so feere mɔgɔw ma mɔgɔ sugu bɛ sɔrɔ a la minnu b'a la o fana dossier bɛ mɔgɔ min la o fana bɛ ka ɲɛɲini minnu fana bɛ taa an ka duguw la ka taa sanu bɔ n tɛ fɛ ka jamana tɔgɔ fɔ mais bɛɛ b'a faamuya ka taa dugu fo duguladenw muruti ka taa dugu terrain daraka ko sanu bɔ u na n'u ka minɛnw ye ka yɔrɔw tiɲɛ o fana minɛn caman minɛ la mɔgɔ b'a fɛnw fɔ video la u bɛ mankan ci baara bɛ ka kɛla dogo don ministère baden de faralen ɲɔgɔn kan ani justice o bɛ taa minɛnw minɛ a minɛnw baden minɛlen bɛ yen bi bi in na daragu minɛlen don camion minɛlen don mansinuw minɛlen don n'a fɔra yɔrɔ dɔ u bɛ taa sɛgɛsɛgɛ n'u tɛ sariya kɔnɔ dɔrɔn u b'u ka minɛn bɛɛ minɛ o la o baden de bɛ yen mais n b'a fɔ gouvernement u ka minɛnw bɔ télé la bɛɛ k'a ye c'est mɔgɔ tɛ ka dɔn ko baara bɛ ka kɛ mais a fanba yɛrɛ an yɛrɛ nɔ b'a la parce que dɔ de b'a di duguladenw fana dɔw b'a da b'a la a bɛɛ tɛ dɛ n'an yɛrɛ de dun dɔ b'a kɛ a ka nafa sɔrɔ mɔgɔ kelen ka nafa tɛ jamana bɔ fo bɛɛ de k'a sɔrɔ e bɛna nafa sɔrɔ jamana dugu kɔ kan aw tɛ ɲɛnabɔ mais n'a bɛ kɛ sababu ye a bɛ dugu yiriwa a bɛ jamana duguladenw bɛ baara sɔrɔ o da ka di bɛɛ la maintenant dossier surfacturation fɛn na an ka n'i y'a jateminɛ an ka mɔgɔ bɛna taa concours kɛ fonction publique ou sɔrɔsiya ta ninnu o olu fɛn ka jugu jamanaden yɛrɛ de ma o de ka jugu a ye man di a cɛnni ka bɔ i bɛ taa mairie la ou bɛ taa justice la k'u mɔgɔ bɛ i ka casier judiciaire la ou mɔgɔ bɛ i ka renaissance la o b'a dɔn ko a tigi ɲɛ gɔnnen don a mago b'a la sisan o b'a la munumunu o tila i ta lajɛ o b'a tigi yɛrɛ pousser i b'a sɔrɔ a duna dɔ ye 100 o bɛ dɔ fara a kan n dɔ ye 1000 o bɛ dɔ fara a kan u bɛ jamanaden yɛrɛ pousser a ɲɛ gannen u b'a bila ka wari minɛ a la mais o dossier la procureur dɔ y'a ka mɔgɔ dɔw minɛ k'u datugu o dossier olu bɛ kaso la bon o corruption in filɛ nin ye o ye man di dɛ i bɛ se ka na vérificateur bɛ ka na a bɛ papier ta a b'a lajɛ mais o tɛ ye dɛ ou péage ninnu na o tɛ ye dɛ mais fo ka dénoncer de mais e yɛrɛ sɔnna ka wari di ni dɔgɔ ko bon ko fɛn min waa kelen k'i ka 2000 sara taa ko fɔ mɔgɔ tɛ sɔn dénoncer mais i m'a fɔ k'i ka bin mɔgɔ kan dɛ ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ ni prévu bolo nana ye ni dossier b'aw fɛn bɛ corruption k'a ta ka nɔ bɔ k'a bin mɔgɔ kan dɛ a papier a nana ye a b'a nin fɛn bɔ la nin fɛn tɛ bɔ a la mais n b'a fɔ mɔgɔ ka bin mɔgɔ parce que caman b'a fɔ corruption o bɛ dan o dɔrɔn ma na ni papier ministère de la justice bɛ yen ni ma se k'o si sɔrɔ nana présidence la secrétaire général de la présidence bɛ yen n ka directeur cabinet bɛ yen i bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min b'a lase ne ma i b'a lajɛ ni fɛn bɔra ni fɛn tɛ bɔ a la
mais mɔgɔ kana to ka kuma fɔ ka mɔgɔ dusukun na kami ka mɔgɔ la muruti e yɛrɛ papier tɛ yɛrɛ bolo a prévu yɛrɛ t'i bolo a ladu yɛrɛ t'i bolo n'a bolo nana ye baara bɛ k'a kan donc o yɔrɔ la a ka kan ka mɔgɔw la sabali mɔgɔ adamaden ɲɛ gannen e b'o o bolo wɛrɛ minɛ o la parce que mɔgɔ tɛ ye o donc fo o de ka dabila donc o bɛɛ fana taa ni sensibilisation tɛ e n'a fɔra ko acte de naissance ye 500 francs e ka t'o kɛ 1000 parce que a tigi n'a ma sɔrɔ bi a mago bɛ sa donc a ka kan olu mɔgɔ ka fana ka sensibiliser donc gɛlɛya fɛn fɛn kɛra o de hokumu kɔnɔna la réforme caman kɛra justice kɔnɔna la ka yɛlɛmali caman kɛ min b'a to gɛlɛya minnu bɛ ka kɛ a bɛ se ka kunbɛn cogo min na o réforme fɔlɔ-fɔlɔ o kɛra pôle national économique et financier a bɛɛ b'o kalama yuruguyurugu ko bɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na o dayɛlɛla maintenant agence de recrutement et de gestion des avoirs saisis ou confisqués fɔlɔ ni mɔgɔ kun minɛla a b'a ka kaso kɛ n'a ka kaso banna dɔrɔn a bɛ taa a ye wari dogo yɔrɔ min na a b'a ta a bɛ taa dun foyi tɛ bɔ a la sisan de b'a fɔ sisan k'i nɔ bɛ suɲɛni na i bolofɛn bɛɛ bɛ minɛ depuis sɔngɔ b'i k'i la a bɛ minɛ n'a minɛla ni sɛgɛsɛgɛli kɛra k'i nɔ t'a la i ka minɛn bɛ d'i ma ni nɔ b'a la a bɛ minɛ i la i wari mun tiɲɛ o hakɛ bɛ minɛ ka segin jamana ma a tɔ bɛ d'i ma fɔlɔ ni mɔgɔ minɛla a ko la n'a tigi sara o y'a ko bɛɛ bannen o banna dɛ hali ni sara i ka minɛn minnu bɛ a bɛɛ bɛ minɛ o ka boli ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ san 50 fɔlɔ san 3 dɔ kun ye san 3 ye mais o bɛɛ banna taara san 20 san 50 san 100 n'i nana dɔrɔn i bɛ kiiri bɛ d'i kan i nɔ bɛ minɛ donc boli t'a a ɲɛ bilen maintenant création du pôle national de lutte contre la cybercriminalité aw de y'a damɔgɔra kuma la imam damɔgɔra kuma na ko mɔgɔ bɛ buruja mɔgɔ bɛ nɛni jamana bɛ lagosi maliyɛnw ka laɲini don cybercriminalité maliyɛnw ka laɲini de fo mɔgɔw k'o faamuya a bɛ se ka a bɛ digi mɔgɔ la bi a tɛ mɔgɔ arranger mais maliyɛnw ka laɲini don kɛrɛnkɛrɛnnenya la au conseil islamique yɛrɛ siran ne ma a kuma fɔ n na n ko bon n ko nin loi bɛna bɔ n ko nka b'a la dɛ nka b'a la n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna nka bɛna bɔ a ye taa a taga tɔdenw la a ka taa ɲɛf'u ɲɛna n y'a fɔ u ka président ɲɛna a ye taa tɔndenw la faamuya k'a fɔ ko loi dɔ bɛna o loi tɔgɔ cybercriminalité fo bɛɛ ka to i ka hakɛ de kɔnɔ parce que nka n'i bɔra i ka hakɛ kɔnɔ dɔrɔn a b'i minɛ mɔgɔ ko t'o la ministériya t'o la directeur t'o la n'i bɔra i ka hakɛ kɔnɔ dɔrɔn u b'i nɔ minɛ parce que i donnen fɛn wɛrɛ kɔnɔ parce que i ɲuman kɛ dɔ i bɛ taa tiɲɛni kɛ e bɛ kuma dɔ fɛ e yɛrɛ fɛ kuma jugu tɛ a bɛ se ka tiɲɛni kɛ bi kuma ka gɛlɛn parce que hali kuma na sisan n'i ko sisan ko premier ministre sisan premier ministre jɔn don jɔn ye premier ministre sisan hali n'i ma tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ min premier ministre o voilà o n'a sugu don donc hali kuma kɛtɔ bɛɛ b'a dɔn fɔ i bɛ fɛ ka mun fɔ hali n'i ma tigi ta tɔgɔ ma a bɛ i kan bɛ mɔgɔ min ma donc o bɛ se k'i nɔ minɛ a kuma ka gɛlɛn bi bi in na jɛgɛ kɛra ji de kama ni jɛgɛ bɛ ji kɔnɔ yɔrɔ min ka di a bɛ taa yen n'a y'a diya a b'a kalen kelen a b'a kolon fɛn fɛn ka di a b'a kɛ mais ni jɛgɛ bila gere kan dɔrɔn a ka jɛgɛ bannen a tɛ se ka foyi kɛ donc o de to n ko a ka kan mɔgɔ tɛ yen ko fɔ mɔgɔ t'u hakilina fɔ dɛ diɲɛ yɛrɛ dabɔra o kama o munna an b'a fɔ ko dugutigiw k'u jɔyɔrɔ fa jamanako la diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u jɔyɔrɔ fa bɛɛ bɛ se ka hakilina fɔ bɛɛ bɛ se ka jamana fɔ bɛɛ bɛ se ka ni fɛn min man di i bɛ se k'a fɔ fɔcogo b'a la mais n'i ma se a fɔcogo la dɔrɔn i bɛ jamanadenw na muruti a fɔ incitation à la violence o y'i bolo i ka hakɛ kɔnɔ n'i ma se kuma fɔcogo la dɔrɔn i bɛ tiɲɛni kɛ n'a ye mais ka tɛ ko i bɛ mɔgɔ ko karisa ko man di o fɛn tɛ bon o de bɛ na ni basigi fana jamana kɔnɔ ni bɛɛ k'a fɔ ko n bɛ kuma mais dan bɛ n ka kuma la n man ka mɔgɔw buruja n man ka jamana lagosi parce que an bɛ kɛlɛ de la o bi bi in na jamana wɛrɛw bɛ ka lagosi de kan n'an yɛrɛ ka mɔgɔ y'u dɛmɛ baara la bi bi in na o b'an ka sɔrɔdasiw minnu bɛ sisan u b'u su bila réseau ni fɛnw kan an ka mɔgɔw b'o partage a tila ka terroriste k'a ka mɔgɔw ka liste k'a ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ karisa sara karisa sara karisa sara karisa sara a ye terroriste k'o kɛ a ye mɔgɔ juguw kɛ munna m'a kɛ an m'u ka baara k'u place la n'an image tila u ni ɲɔgɔn cɛ a b'an ka mɔgɔ dusukun faga a b'an lasiran mais c'est fini u b'o de ɲini na o donc mɔgɔ minnu b'o baara kɛ u b'a kɛ k'an ka jamana lagosi an ka n'u dɛmɛ baara la bon cybercriminalité o bɛɛ b'a la hali ni misali dɔrɔn transféré ne nɛsi taara kaso la tan cogo la o a ye misali dɔrɔn transféré cybercriminalité o y'a minɛ o taara kaso la awɔ taara kaso la sariya de don cybercriminalité mɔgɔ b'a kalama o
u ka baara kɛ a banna fo bɛɛ ka hali président dan b'i la o i tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ o parce que n'i bɔra i ka hakɛ kɔnɔ dɔrɔn i yɛrɛ di mɔgɔw ma u yɛrɛ di fɛn dɔw ma o tɔgɔ k'i ye président o ko bɛ ko i tɛ se ka kɛ yɔrɔ i tɛ se ka taa yen kuma i tɛ se ka fɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔ tɛ se k'o ye parce que n'i bɔra o kɔnɔ dɔrɔn o fana i bɔra i ka sariya kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se k'i gosi fan bɛɛ bɛɛ bɛ se k'i dɔgɔya fan bɛɛ bɛ se ka kuma sugu bɛɛ f'i ma donc o kɔrɔ mɔgɔ hadamaden mana kɛ cogo o cogo